nisɔndiyalen n'o la kosɛbɛ u tali kɛ Alu Dieng na ale bɔra El Ahly la donc Valence mais min f'i ɲɛna ni Valence ye Dieng ka photo bila El Ahly mɔgɔw de bɛna commenter k'olu olu denw ni Bakara voilà olu fila olu kɔni tun bɛ kɛnɛ o kɔni sanfɛla la voilà an b'a kuncɛ dɔrɔn Umu Jakite n'o ye an y'a fɔ cogoya min na Gesere a kɔni ko san de tun bɛ ka na an tun b'a fɛ k'a ka interview in ta mais san tun bɛ ka na an ma se ka interview ta ko ka wele bila stade den bɛɛ lajɛlen ma ko k'a f'u ɲɛna stade bɛɛ fɛn bɛ stade kɔnɔna la a caman a bɛɛ bɛ yen u si tɛ jamu kelen na u tɛ diinɛ kelen na u tɛ an y'a fɔ cogoya min na u tɛ arasi kelen yɛrɛ u tɛ u bɛɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ stade malien kɔnɔna la u kɛra balimaw u kɛra sinjiw ye k'u ka lajɛ maintenant u k'o balimaya u k'o sinjiya in u k'o de minɛ u ka bɔ mankan kɔnɔna la tentɔ u ka bɔ kɛlɛba in kɔnɔna la tentɔ bɛɛ ka segin sisan ka na stade malien ale kɔni supporter ni waati na mankan o kɔni ka ban surtout a yɛrɛ ko ne ma ko salon ale donna stade malien terrain kɔnɔna la siɲɛ 3 de salon mais bi ale kunu a nana a lajɛ atmosphère bɛ cogoya min na k'a nana k'a yɛrɛ nisɔndiyara k'a b'a fɛ k'a ɲini sa den bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ ka to tantɔ ko ni bɛɛ tora tantɔ ko ni Ala sɔnna ma ko stade bɛ se ka koba olu kɔni kɛ Umu Jakite a kana kɛ jeli kuma ye dɛ a kana kɛ da fana ye a ka kɛ dusu ye a banna da tɛ foyi dilan kuma ba ye nafa foyi t'a la adamadenw a y'a dusukun jɛya ɲɔgɔn ye n'a y'a dusukun jɛya ɲɔgɔn ye a mago bɛ laɲini na o bɛ sɔrɔ mais e bɛna min fɔ ne da la min bɛ dusukun na olu tɛ kelen ye a tɛ se ka taa dɛ a y'a dusukun kɛ kelen a k'a ka tɔn minɛ a ka mɔgɔw to yen a banna. Ok Sanusi an bɛ taa ɲɛfɛ an bɛ taa Kibarate Joliba kɔnɔ Joliba ale kɔni entraînement olu kɔni bɛ ka continuer hali bi nin waati ale kɔni kɔnɔna la Abdul Kudus Kulibali o ye tɔlantana kura ale kɔni siɲɛna Joliba Athletic défenseur central don et pied gauche ale de fana don Umu Jakite an y'a fɔ cogoya min na Ivoirien don mais salon a y'a ka salon ballontan o kɔni kɛ Gabonkaw olu kɔni fɛ ale fana bɛ segin ka na nin waati in na ka na se ka a bɛ segin ka na tɛ a bɛ na ni ma fili a kan ka sɔrɔ Bamako yan nin waati a bɛ a ye entraînement daminɛ voilà pour que ka se ka Joliba axe ale kɔni renforcer kosɛbɛ nin waati ale kɔni kɔnɔna la mais o kɔfɛ maintenant Umu Jakite an ma tɔlantana wɛrɛ kɔni ka transfert kɔni mais sama-samaliw olu kɔni bɛ yen kosɛbɛ joueurs kɔni ni ɲɔgɔn cɛ mais maa min ka sugu kɔni diyalen don nin waati in na o ye Amadou Soumaré o ye Umu Jakite marakakɛ John Amadou Soumaré ngale de ka sugu diyalen don nin waati in na John ma nɔfɛ ayi saba in de gili wulilen b'a nɔfɛ o an ka kunnafoni na cɛ yɛrɛ fana y'i kun bɔ Jara ok an yɛrɛ ka kunnafoni na ko Jara Ɲamaso k'u bɛ prime de signature u ye miliyɔn caman fɔ ok o de ka ɲi waati kelen fana na Real fan fɛ u ka latéral gauche Umaru Mayiga a fana ka sugu diyalen don sisan choix b'ale yɛrɛ dɔrɔn de bolo sisan n bɛ taa nin tɔn in na o choix b'ale bolo sinon wari bɛ mɔgɔ bolo sɛyi kɔnɔ ka yala an ka bila dɔrɔn i ka jɛ ka di ma dɔrɔn daminɛ ka di mais a laban dɔw man di o de san transfert caman a caman ka daminɛ dɔw ka di a ma ye k'a fɔ a laban man di o de kɛlen don gɛlɛya ye donc i k'a lajɛ i k'i réfléchir fɔlɔ yanni i bɛ taa tɔn minɛ i k'a dɔn fɔlɔ donc mankan kana taa bɔ a la kɔfɛ i yɛrɛ kana na nimisa et puis minnu fana bɛ transfert kɛ conseil kelen dɔrɔn m'o de d'aw ma ka bɔ parce que tɔn ninnu n bɛ fɛ ka bɔ a kɔnɔ o ye a kana kɛ ko wari bɛ n kun n bɛ se ka na ni nin joueur ye ka na n'a ye ka sɔrɔ dege karamɔgɔ a ɲaci tɛ dege karamɔgɔ ye ko ne y'a ta dɔrɔn a ka fɔ ko ne y'a ta ko wari de bɛ ne kun o t'a ɲɛnama ye dɛ donc o tɛ ballontan ye tuguni dɛ t'a ɲɛnama ye o tɛ ballontan ye o bɔra ballontan minɛn kɔnɔ n'o wari b'i kun t'o kɛ ka baara wɛrɛ kɛ jamana in kɔnɔ jamana in yɛrɛ bɛ gɛlɛya la a y'a faamuya ten tɔ transfert fana la Bade Jara a ma taa Sudan a ka transfert de kuma cayalen don an ma dossier k'aw mun dossier tɛ bila dɛ wariko de dossier ni kuma cayara dɔrɔn wariko de an bɛ dossier in kan ko tiɲɛni dɔ kɛra ko in kɔnɔna na ni an y'a kisɛ sɔrɔ an b'a di mais kisɛ an b'a ɲini fana équipe 4 u ka transfert fɔlɔ a kɔni n tɛ ka ne Sanusi kɔni diya fɔlɔ ok olu bɛ Ligue des Champions na u bɛ ka joueur minnu ta ni si tɛ Ligue des Champions ballontannaw ye bon Real de Bamako olu fana ye joueur minnu ta nin tɛ coupe CAF ballontannaw ye Jara kɔni tɛ an bɛna kɔnɔ don nataw la surtout an ka marido jɛmukan na an ka malien joueur caman bɛ yen nɔ Sanusi minnu bɛ ka taa transfert kɛ en tout cas mɔgɔ min ta mɔgɔw nisɔndiyalen n'o la kosɛbɛ u tali kɛ Alu Dieng na ale bɔra El Ahly la donc mais min f'i ɲɛna ni Valence ye Dieng ka photo bila El Ahly mɔgɔw de bɛna commenter k'olu denw mais ballontan n'i ye fɛn o fɛn k'i y'a k'i yɛrɛ ye quoi n bɛ mun f'i ɲɛna ni maa mun ye tu sais problème ye mun ye quoi Alu Dieng y'a dɔn i ye dɔrɔn i ye ladamu ye quoi a banna o dɔrɔn donc a bɛ dɔn hali i kɛcogo a bɛ dɔn hali i kɛcogo la
oto mali balontan dɔ bɛ n'olu bɔra équipe la u bɛ bugurijɛ de funfun nɔfɛ bugurijɛ bɔra kelen tɛ dɛ u b'a kɛ sankulu yɛrɛ n'o bugurijɛ bɔ u bɛna taa an b'a ci ma de dɔw bɛ yen yɛrɛ n'olu bɔra club dɔw la hali n'u ka ci bɛ tɛmɛ o terrain dafɛla fɛ o tɛ se non olu bɛ an bɛna transfert ninnu fara ɲɔgɔn kan caman bɛ yen nɔ minnu kuma yɛrɛ fɛnɛ cayalen don dɔw fɛnɛ bɛ olu bɛ choix kolon kɛ u ka t'u ka équipe la u ka fisa wagati Sinayɛw ka transfert in kɔni a man diya yɛ wala Paris FC man diya fiyewu mais wari de b'u kun wari kɔni b'u kun ne tun kɔni tun ka objectif kɔni ye Sinayɛw ko championnat allemand ou bien anglais si Premier League même Champions League ninnu bɛɛ kun bɛ sport la ka championship la o valeur ka bon mais choix ko do la ala ka choix bɛna Paris so club caman man Paris FC a bɛ taa capitaine a bɛ taa ale sɔrɔ yen nɔ n'a bɛ taa ka joueur caman wɛrɛ a bɛ t'olu fɛnɛ sɔrɔ yen nɔ an bɛna lajɛ don nataw fɛnɛ la naani ye donc an bɛna lajɛ ka fara ɲɔgɔn kan en tout cas an ka joueurs fɛnɛ bɛ labɛnna Lens Amadou Aïdara Dudube Mamadou Sangare Gaucher je pense que o caman ye baara daminɛ an bɛna daminɛ jɛmukan nataw la Sanusi an bɛ kuma kan kosɛbɛ équipe nationale féminine Umu Jakite olu kɔni bɛ u ka préparation o kɔni na Marokukaw olu kɔni fɛ o don préparation kɔni bɛ ka taa sen fɛ ni waati ale kɔni kɔnɔna o la an y'a fɔ cogo min na bi ni Ala sɔnna ma u ka match amical filanan o b'o sɔrɔ ka kɛ ni Fiche d'Araba o kɔni ye bi 17h ale kɔni waati an y'a fɔ cogo min na ballontan ale kɔni bɛ kɛ n'o o kɔni banna dɔrɔn ni Ala sɔnna ma don nataw la ka daminɛ tɛnɛn na ka taa bila an y'a fɔ cogo min na dɔgɔkun nata kɔnɔna la o kɔni bɛ bɔ an y'a fɔ cogo min na u ka préparation kɛ yɔrɔ la u ka préparation kɛ yɔrɔ min na k'u kun da u ka camp de loge ale kɔni ka Coupe d'Afrique ale bunakun olu kɔni sanfɛla o kɔni na nin waati in na an kɔni ka kunnafoniw na nin waati in na équipe kɔni a bɛɛ bɛ a 100% nin waati ale kɔni kɔnɔna la Umu Jakite mais mun kɔni ye kunnafoni ale kɔni ye Umu Jakite Mali équipe nationale an tɛna Coupe d'Afrique an tɛna o kɛ ni waati bɛɛ ma o ye kaɲi a tɛna kɛ ni waati bɛɛ o fana ye kibaruya ye a tɛna kɛ ni waati bɛɛ ale kɔni ma o kɔni ye nin waati ale kɔni kɔnɔna o la Umu Jakite an b'a kuncɛ voilà an b'a kuncɛ n'o ye parce que an y'a fɔ cogoya min na an y'a kuma a kɔni bɔra dɔ yan semaine tɛmɛnen ale kɔni na ko maaw mun taara yɛrɛ fɔlɔ Umu Jakite maaw ale tun ka bon ballontannaw olu ma kuma caman b'a kɔni kɔnɔna la lettre yɛrɛ de kɔni bɔra fédération yɛrɛ kɔni yɔrɔ la Umu Jakite k'a fɔ ko ni Ala sɔnna ma ko Mali ale kɔni tɛna na voilà ballontan ale kɔni kɛ ni n ka fɔ waati bɛɛ an bɛna kɔnɔna la don nataw la Sanusi voilà an bɛ don lettre ale kɔni kɔnɔna la Umu Jakite kuma kuncɛ kuma ka bɛɛ fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn nin waati ale kɔni kɔnɔna o la Umu Jakite Basaro Traoré an b'a fo ka Abdoulaye Ɲagandu k'o fɔ an y'a fɔ cogoya min na Isa Kulibali ale ni Abdoulaye n fa an b'a fo nin waati in na Umu Jakite Bangonikaw fɛ n'o ye Elhaji Usumani Jalo o ye Umu Jakite n'o ye Faro ye ta tilennen don n ye Faro ye ta tilennen don yala ne ka fa ya tilennen don parce que ne fa tɔgɔ ye Usumani non e ta tilennen don e ko to ne yɛrɛ b'o kɛlɛ kɛ fa ye karisa o bɛ jigin la kuma kuncɛ sisan an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn Mamadu Samake district 5 ale kɔnɔna na an ka cɛkɔrɔba ɲuman ale jɔyɔrɔ ka bɔ kibaruya di ale la Umu Jakite an b'a fo ka waleɲuman dɔn ka fara fɛn min an ka cɛkɔrɔba ɲuman kan Mama Kɔnta Abdoulaye Ɲagandu Basaro Traoré ninnu bɛɛ lajɛlen fɔlɔ Fuseni Traoré Extra a bɛ Bamakɔ yan nin waati la n'Ala sɔnna ma dɔgɔkun nata la a bɛ bɔ yan k'a kunda fɛn min Kore Mali ale kan an b'u bɛɛ lajɛlen fo Umu Jakite voilà an bɛ fɛn min ye Seydou Dugure ale bɛ nin jɛmukan kelen a b'a ta ka bila an ka groupe WhatsApp kan ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn Mama Sɔgɔlen kuma na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ antenne dɔn an ka jɛmukan nataw kɔnɔna la wassalam